An balima kunnafoni cakɛlaw bɔlɔlɔ matrafabaw n'o ye internet ye aw ni ɲantuma aw bisimila maliweb.net ka don kibaru kɛnɛ kan. Ka bɔ Duwabugu Dankɔrɔba in nɔngɔ Mali be nɔrɔ mɛnɛna an fɛ kura han a tabarikala Ibadu Joti Sedu bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛ b'a to a de ko Toguna A Tarawele Toguna A Tarawele ko janfa dingɛ ni maa min ma ɲa seli kɔ i k'a fɛrɛ sabula maa t'a dɔn don dɔ la ni yɛrɛ bi dafira kɔnɔ po subhanalahi janfa kɔlɔ k'o fɛrɛ ayi dingɛ min n'a bi kɛ janfa dingɛ n'i ma ɲɛ i b'a se i b'a kɔnɔna de fɛrɛ maa t'a dɔn don dɔ la i yɛrɛ bi bi a kɔnɔ naamu Jean Sedu ne sɛbɛnnikɛla ko a ko di a k'i k'a dɔn Sumahila Bube Mayiga ale de ko don a bilara maa minnu bɛ jo sariya sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ jo sariya jateminɛ hadamaden ni hakɛ min ka kan Jean Sedu minnu bɛ Awami Sahel to a la tile fila in na olu taamana ni ka taa Bamakɔ kasoboba la ka t'u ɲɛ da kɔrɔbɔrɔkɛ kan Jean Sedu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Sumahila Bube Mayiga a bɛ da k'a bolo a minɛnen bɛ fɛn min n'a dɔnnen don sɔrɔsiw ka minɛnko ani jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ko o gɛlɛya de b'a nɔfɛ sabula sɔmi gele don k'a fɔ a nɔrɔkolen bɛ ko in na kosɛbɛ kabini alamisadon utikalo tile 26 chambre d'accusation cour suprême olu kɔni ye wulikajɔ bolo la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Jean Sodi k'a dɔn a nɔ minɛnen bɛ o hakilila de la o de kɛra ta kun ye kasomoba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa ti don kaso la Jean Sodi k'i k'a dɔn i nafɛrɛ maa yɛrɛ ti don kaso la k'a fɔ awa i nabila i yɛrɛ sagoya la nka n'a ta o ta min ye jotigila sariya tigilamɔgɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ k'u bi taa lajɛ n'a minɛ ko kaɲi a bi kasobo min kɔnɔ ni dayɔrɔ kaɲi i k'a dɔn ani maa minnu bi ɲɔgɔn kan k'olu lajɛ sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu min n'o ye Union africaine min ka bolofara bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Mi Sahel olu mɔɔw de taara lajɛ Jean Sodi k'a dɔn an'u kumana u y'a dayɔrɔ lajɛ a ka taa yɔrɔ ni nayɔrɔ k'a lajɛ a bɛɛ kaɲi n ko a bɛɛ kaɲi foyi t'a la juguman foyi t'a o m'a fɔ a ka bila munna sariyatigiw de y'a minɛ olu de b'a bila olu nakun kun ye nin dɔrɔn ye awɔ kana a lajɛ kɔni sɛbɛnnikɛla ko u taar'u i tulo fɔlɔ gɛrɛjɛkulu min n'o b'a to a la n'u k'a ma ko Asma CFP Jean Sedu k'a dɔn a denmisɛnw olu fana ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sabula olu fana taar'u ɲɛ d'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ye kulekan bɔ Jean Sedu k'a dɔn kasobonba min ni maa 3,500 de dan bɛ yen Jean Sedu k'a dɔn a bɔ marifatigiw b'a la maafalaw b'a la Jean Sedu k'a dɔn subaw b'a la maadunanw b'a la n'a fɔra ko nin bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na k'olu ka Sumahila Bube Mayiga minɛ ka taa bila olu cɛ dabangama dɔw k'a fa wa Jean Sodi k'a dɔn k'a fɔ Asma denmisɛnw ye cɛ caman tɛmɛna kasoboba in na u ma sa maa si tɛ maa dun ye Jean Sodi ko a kisi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awa Asma denmisɛnw olu kɔni ye kulekan bɔ nin yɛrɛ hɛrɛ wa u kɔni b'a fɛ ka ko in kɛ politique ko de u binnen don Sumahila Bube Mayiga kuma caman fa bɛɛ fɛ yen fɛ Jean Sedu a ko nka n'i ye dossier in ta k'a lajɛ dossier girimanba don jɔnni b'i to i yɛrɛ ma jamana in kɔnɔ Jean Sedu ni dalu jɔnjɔn t'i bolo i bolo dalen tɛ kisɛ kan k'i bɛ se ka nin ɲɔgɔn na ko kɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye ayiwa Mi Sahel mɔɔw ye olu kɔni y'a jira juma tɛmɛnen olu ni Bube ye ɲɔgɔn ye hakaja nka min ni min fɔra ani min ni min kɛra u m'o lakali maa ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye olu ka taa lajɛ k'a lajɛ dayɔrɔ ni siyɔrɔ a bɛ kɛ cogo min na k'olu lajɛ u ye min ɲini o de ye sariyatigiw k'a teliya i k'a dɔn awa kiiri min b'a nɔfɛ nganamu minnu b'a nɔfɛ ani sɔniko kuma minnu kɛra u k'a sɛgɛsɛgɛ joona Jean Sodi k'a dɔn n'a kiiri bi kɛ n'a bi bilalen walima a bɛ taa bila maafa gende la kiiri kɛlɛ t'i bilali o n ko ni kiiri kɛra de a bi dɔn i jo b'a la walima i jo t'a la jo b'a la sa je te dis fais attention avec ce dossier i ɲɔgɔnna caman i bi kaso in dɔn dɛ fais attention ayiwa baase ayiwa baase sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Jean Sedu Bube yɛrɛ a ye maa caman don nin kasobuba in kɔnɔ maa kuma kɔrɔ fɔ dabila sa ayiwa baase jigiɲɔkɔrɔ yira kun bɛ kɔɲɔmuso la aya an bɛ transition de la bi réconciliation naam réconciliation fana ti ɲɛ fo kɛnɛ de ka fura k'a jɛ min ye min kɛ fo bɛɛ lajɛlen ta ka jɔ i la n'an bɛ sɔrɔ ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ attention présomption d'innocence moi j'ai pas dit qu'il est ne m'o sariyatigiw de y'a minɛ
ni mun ye sɛbɛn ye an ɲɛ min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tugara ne bɛ n tɛgɛ don o bi min kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le focus Fasiriba n'o ye o Bakɛli ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bakɛli ko mun o Bakɛli ko politiki bunakun kan fɛn min ye tɔgɔba caman ani maaba caman bɛ yen minnu ni maa tun bɛ girin n'u tɔgɔ ye kununko nka an bɛ don min na ko bi Bakɛli ko a bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛra bariko langolo de ye kolonkolonka ka ca nka fɛn t'u kɔnɔ o kɛra sɛdenninw dalasogo ye Manu waati maa mɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn sɛbɛnnikɛla ko joli politicien minnu bɛ yen n'u kun kulera kunun jama bi sɔn kɔ nka n'u y'u kɔfilɛ bi u ti maa ye a ko maa damadɔ bɛ yen a bɛ nin soni sigi min kan Modibo Sidibe Mundaga Tall Sumelu Bube Mayiga Sumelu Kokala Mayiga Bokari Tereta Cɛmɔgɔ Sangare ba cɛmɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ko joli nin sɛbɛn di a y'a ye koyi ba cɛmɔgɔ Sangare maa t'a kɔ Allah bɔra yen a denw b'a kɔ Dr Umaru Mariko maa t'a kɔ Cɛbilen Darame maa t'u si kɔ maa banna la hawla wala quwwata kɔrɔ de ka na Mali o kɔrɔ la de nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma de bi fɔ ni parti baw nin jɛngana baw politicien baw maa ti kɛ politicien ba ye fo a k'a sɔrɔ jama de b'i kɔ nin jɛ damadɔ min fɔlen filɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ kɔrɔ de bolo n'o tɛ fɛn min ye jama ye a t'u kɔ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Modibo Sidibe an ka soni sigo kan Modibo Sidibe a ye parti min sigi o tɔgɔ de Far an ka wuli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo belebelebaya nkalon de dalen b'a la n'o tɛ cɛkunba tɛ bilen sabula kabi 2013 wulikajɔ ni kalafili minnu kɛra Modibo Sidibe a ma kɛ hali deuxième ye a taar'i yɛrɛ sɔrɔ avec 5% sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra 4e de ye ka tugu IBK la a kɛra 4e de ye IBK ye fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Soumaïla Cissé a k'o de tun kɛra deuxième ye wa fɛn min ye Soumaïla Cissé kɔfɛ fɔ yɔrɔ ja Modibo Sidibe a taara kɛ 4e ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Daramani Danbele a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o fɛnɛ tun bɛ Modibo Sidibe ɲɛ o donnama kama sabula hali ale jɔyɔrɔ tun bɛ Modibo ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko san 5 o kɔfɛ kalafili wɛrɛ nana kɛ san 2018 5% Modibo Sidibe bɔr'o la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 1,42% des suffrages exprimés a binna wa a yɛlɛnna bi dama fo k'a kulungolo sɛbɛnnikɛla ko u sera lafiya bɔ ye a ko Modibo Sidibe an bɛ don min na ko bi m'a bila jamana in ye baara ani wulikajɔ la politique bunakun kan san 1991 directeur de cabinet ministre délégué sécurité intérieure a y'o kɛ waati min ni coup d'état nana kɛ Amadu Tumani Ture fɛ a kɛra o ka directeur de cabinet président comité CMLN comité CTSP a y'o wulikajɔ kɛ Alpha Umaru Konare o nalen kɔfɛ abirikalo san 2013 o y'a kɛ ministre de la santé solidarité personnes âgées o bɔlen kɔfɛ fɛn min ye gouvernement wɛrɛ minnu nana a y'o jɔyɔrɔ ninnu kɛ fo ka taa se septembre kalo tile 17 ma san 1997 a nana kɛ ministre des affaires internationales ye ministre des affaires étrangères ye Amadu Tumani Ture ale tile la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Alpha Kile a y'o kɛ Amadu Tumani Ture tile la a nana laban tuguni k'a ta k'a kɛ secrétaire général présidence de la république sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen septembre kalo tile 9 san 2007 a nana ta k'a kɛ premier ministre ye o ye kɛra 2012 o wulikajɔw olu bɛɛ lajɛlen fo kana se o ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Modibo Sidibe don o don dɔ de bɛ ka bɔ a fanga na politique bunakun kan fo kana se bi ma wa a b'a tɔgɔ de bolo n k'a kun f'i ye wa n'i y'i sigi kuma dɔ to kunna i k'i wuli kuma dɔn mun bɛ faamaya la sa Modibo ma min kɛ jamana in kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ depuis 91 i ti bɔ ten sa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Modibo Sidibe waati min ATT bita san 2012 maa min kun labɛnnen bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ ADEMA ka candidat ye ka bila ATT nɔ na ale don nka Segukaw ka denkɛni Amadu Aya Sanogo o de nana ka na karaw kɛ ko la k'a bɛɛ lajɛlen ɲaami kab'o kɛra Modibo Sidibe a ka lolo de bɔra sanfɛ ka jigin fan kana kɛ duguma ten baw Allah a bi jogo filɛ a joli ye nin s'a ma ayiwa c'est ça la question Amadou Aya Soko ka de nɔgɔni don i dɔgɔkɛ karato ye o nana et puis u farala Modibo Sidibe ma koyi a ka destin présidentiel waati min a labɛnnen bɛ ko a bɛna kɛ Mali président ye koro j'ai appelé mon directeur général de la douane an balila k'a ye télé la tolérance zéro n'o bɔra yen a ko cɛ kelen bɛ joni Seguka don
o to de ba mun daga politique bunaku ka dunande sabula do mi Musa Traoré ka fanga ka gole ba mun daga na ye tabale gosi cɛ 30 bi bɔ ka Bamako bolonfuranjɛ minɛ san 1990 décembre kalo tile 10 mun daga ye wele ka jɔ min kɛ ka malidenw wele o do y'a sɔrɔ a bi san 34 maliden bɛɛ lajɛlen sɔngɔnna nɔfɛ sabula o do yɛrɛ décembre kalo tile 10 o kun y'a ka san 34 anniversaire ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o wolola min na o dɔnnen bɛ a ye tɔn sigi u ko min ma CENID association o ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jamu fanga nali an ka jamana kɔnɔ o kana sɛbɛnnikɛla ko Musa Traoré u nana fɛn bɛɛ kɛ ni k'o bɔ k'o bi mars kalo san 1991 o tɛmɛnen kɔfɛ mun daga ale kɔni nana ka na a ka guloki boloda de kurusa ka fanga ɲinini daminɛ kalafili fɔlɔ min kɛra san 1992 malidenw kun dalen b'a la kɛmɛsira o kɛmɛsira 11,41% des voix mun daga y'o sɔrɔ a kɛra 3e ye Alpha ye premier Mamadou Thiawlé Konate USRDA o ye 2e sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛra ba mun daga y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɔfɛ mun daga tal a nana députéya ɲini Segu taa kana maya la mun daga tal tara wow k'a kɛ député assemblée kɔnɔ o donnama kama premier vice président assemblée nationale o dira ma fɔ kana se 2002-2007 ma sɛbɛnnikɛla ko ba mun daga y'o wuli kajɔ kɛ san 1997 CENID faso yiriwatɔ u ye wuli kajɔ kɛ kalafili minnu kɛra président kalafili législative u y'u sɛlɛ a bɛɛ la u y'a boycotté 2002 mun daga tal a nani yɛrɛ sɔrɔ 11,41% a bina ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 3,77% des voix 2002 namara de kɛra o kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye mun daga ye a nana wuli ka jɔ kɛ ba mun daga parti o ye député 13 sɔrɔ ani dɔw nana fara ɲɔgɔn kan Espoir 2002 parti o ye député 17 farala ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi mun daga yɛrɛ kab'o daminɛna dɔ de bɔra fanga na diɲɛ don o don fo kana se san 5 o kɔfɛ mun daga tali yɛrɛ a ma se tuguni k'a ka députéya place in sɔrɔ Segukaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a labanna tuguni fɛn min ye ATT ye o nalen kɔfɛ mun daga nana wuli ka jɔ kɛ san 2013 fɛn min ye mun daga tali a ye wuli ka jɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a nana députéya place in ta kura ye nka waati min ni IBK fanga nana daminɛ mun daga kɔni a tora taa ni ka segin de la taa fan tɛ nafan tɛ a yɛrɛ jigi bɛɛ lajɛlen bannen taar'i yɛrɛ ci IBK tigɛ ni ka k'o ka ministre ye sɛbɛnnikɛla ko kalafili minnu kɛra o kɔfɛ ba mun daga nana bi duguma a bɔra 11% na ka na 3% na o kalafili laban minnu kɛra 1,5% mun daga tali mun po a bina po fo ka poussière ka bana mbote nu ɲɛna i cogo dɔ dɛ walujuden don dɛ mais min ye a bina Joansi Seydou walujuden maa ɲuman Joansi Seydou n'a kɛra fale kana yɛlɛ kan a tɛ to faliya in na an tɛ walijuko la sa an bɛ politique politique tɛ diinɛ ko ye sa i b'i yɛrɛ ye n'a fɔra an ka taa misiri la an ka ala ko fɔ wala an ka tiɲɛ fɔ ba mun daga a ɲɔgɔn na t'o la bi n'o bɔra yen politique bunaku kan il est politiquement mort n'o bɔra yen n da t'o la a ko maa wɛrɛ bɛ yen Sumailu Bube Mayiga Umaru Bagel je t'ordonne de me lire le journal. C'est un ordre. Non, je vais t'expliquer d'abord. Non, j'ai pas besoin d'explication. Lis le journal, c'est un ordre. Non. Mot par mot, ni ala yiti nya kalanga koro. Non. Sɛbɛnnikɛla ko Sumailu Bube Mayiga san 2006 waati min ni Adama Tɔnde Ngundo o nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye o ka congrès ni k'o sigi bureau nana maa dɔ sugandi min bɛ kɛ candidat ye o taara bɛn Amadu Tumani Ture ma o ma bɛn Sumailu Bube Mayiga ma cogoya si la o donnama kama a y'i fori ka bɔ Adama na ka taa tɔ dɔ sigi association convergence 2007 sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ dusura fo a nana kɛ cɛbɔ ye abirikalo san 2007 a y'i kanbɔ président nɔfɛ fɛn min y'o kalafili y'o tira ani ATT ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛmɛ sira la 1%. Il faut que ça change, ça doit changer et ça changera. Non, je reste fidèle au texte. Merci. 1%, 1,4%. Sɛbɛnnikɛla ko Sogɛlɛ a donné fɛɛrɛtigi ye. Non. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ motion, c'est pas Sogɛlɛ. Oh. C'est pas Sogɛlɛ. Ah, c'est Sumailu Bube Mayiga. 1%. 1%. Il lafiyara. Ayi, i kuma na ka fili de ko Sogɛlɛ.
sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumelu Bube Mayiga a ye wuli ka jɔ k'o donnama kama fɛn min ye baaraw ye a nan'o daminɛ maa caman ko fɛɛrɛtigi don maa min don a bi jamana in dɔn maa cɛgɛlɛn don fasojɔla don sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wuli ka jɔ o nana kɛ nka fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye a kɛra chef de cabinet ye Alpha Umaru Konare en 1992 n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye sécurité d'État ye a bilar'o kunna o kɛra sababu ye maa caman ka dossier ka y'a bolo a bɔra fɛn caman kalama a nana bɔ yen ka taa ka kɛ ministre ye Sɔrɔsiw ka ministre fo kana se san 2000 ma ATT nalen fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye a sen donna jamana baarali la tuguni ministre des affaires étrangères coopération a y'o kɛ présidentielle minnu kɛra 2013 a yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ fɛn min ye taafanw ye a kan k'o falen a ma kɛ candidat ye dɛ a taara fara IBK de kan o sigira waati min IBK ye danaya d'a kan a ka parti n'o ye convergence ye Asma CFP o nana kana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye député dɔw ye ni k'o ɲini nka a kɛra député sa de ye sabula député 5 u y'o fosi fanw fɛ a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalafili minnu kɛra 2018 parti n'o ye Asma ye a ma dɔwɛrɛ sɔrɔ député 4 kɔ o b'a yira k'a fɔ bonyaba ni tɔgɔba ni mankanba min bɛ ci Sumelu Bube Mayiga nɔfɛ o fanga t'a la bilen. Mais c'est un homme d'État, les journalistes là. Journaliste Sedou. A kun ka ne ɲininka. Journaliste Sedou. Mun bɛ fangako la jako la jamana in kɔnɔ Bube fana ma min sɔrɔ o tɛ fo ka taa kɛ siraya baatɔ ye jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka dossier b'a bolo ja foyi t'a bolo Allah sɛbɛ tɔ bɛ taa n'a ye maa naaninan ni tɔgɔba b'a la Mariko Langolo kolonkolonba don fangaba t'a la politique bunakun kan docteur Choguel Kokala Mayiga MPR Jaramangana sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Choguel ye a ka wuli ka jɔ ka kɛ cɛbɔ ye Mali président nɔfɛ a kɛra 2002 Choguel Kokala Mayiga a ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ 2,73% a y'o de sɔrɔ premier tour la a binna yen sɛbɛnnikɛla ko parti u ye wuli ka jɔ min kɛ ka député kalafili min kɛ mouvement patriotique pour le renouveau Jarabangana fɛn min ye Choguel ye a nana wuli ka jɔ kɛ ni ka n'i seno espoir 2002 la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wuli ka jɔ minnu n'olu kɛra Choguel kɔni a jɔyɔrɔ a ma ngolo fa a ko Choguel min y'a politique gɛlɛya ma minnu nana ni jamu fanga ye n'o ye mouvement démocratique ye san 1991 ale de kelen kɛra cɛ ye min y'a disi da u la sɛbɛnnikɛla ko u nana cɔngɔ k'a cɔngɔ Choguel fo ka dɔ b'a bonya na a kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min ATT nana kɛ président ye ATT ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana baara u k'o ma consensus Choguel nana faamaya sɔrɔ consensus la a da donna jamana baarali la ka fara jama kan sɛbɛnnikɛla ko k'a ta 2007 ka n'a bila bi la Choguel kɔni ma se fiyewu k'i yɛrɛ kɛ jamana kuntigi ye wa a ma député bɛrɛ sɔrɔ fo ka se bi ma sɛbɛnnikɛla ko san 2013 kalafili minnu kɛra a y'i kanbɔ ko a bɛ président ɲini a nana kɛ maa 7nan de ye kɛmɛsira o kɛmɛsira 2,36% a y'o dɔrɔn de sɔrɔ IBK ale kɔni o nana wuli ka jɔ kɛ haw ka wuli k'i jɔ ni Bilisi Ɲɔrɔ ye 2000 combien 2013 effectivement a kɛra ten n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Choguel ye maa caman nana jalaki k'a fɔ c'est un opportuniste politique o kɔrɔ infimiste oui je demande n ka kalan ma se nin yɔrɔ la toi qui es mon chef et mon patron un opportuniste politique o ye jumɛn ye opportuniste politique n'i b'a fɛ k'o ɲɛfɔ maa min ka k'i politique bunakun kan a kuma bɛɛ a labɛnnen don a dɛnnen don ka se ka dɔ profiter o de ye opportuniste nka sɔrɔsiw fɛ yen sɔrɔsiw fɛ yen ni ne kɔrɔkɛ tun bɛ bolo la soldat Hamadi Gakou b'a fɔ non lui là c'est un fumiste voilà c'est ça mais j'ai pas dit ça à Choguel non au premier ministre il te sɔn kabini kelen jamana in gasogo ala ka maa kisi kabini kelen n m'a fɔ Choguel ma dɛ n ko sɔrɔsiw b'a fɔ ten de naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a y'o jɔyɔrɔ min sɔrɔ 2% kalafili wɛrɛ kɛra o kɔfɛ Choguel ma tɛmɛ o kan koyi sabula fɛn min y'o 2% kelen san 5 tɛmɛnen kɔfɛ Choguel ma tɛmɛ 2% kan Mali kuru kara bɛɛ Choguel yɛrɛ ka tɔgɔ sɔrɔ gɔngɔn ka Kongo ka bɔ a la o kɛra M5 RFP ko in ye kare kɔnɔ wo u nana t'o la ka kɛ M5 RFP porte parole ye a da ka di a bɛ tubabukan mɛn laban fanga nana talon dalo fo kana premier ministre in bi a tigɛ kɔnɔ wa ni balale de b'o la bi i b'a fɔ a ka sa i b'a fɔ denpasa n'a ba et ça
personne ne doit lui donner tort. Il a raison. Nam. Sabanikala ko no fora k'a fɔ Choguel ye ŋana ye politique bunna ko jamatigi do bariko langolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Furankɛ Cɛbilen Darame Ɲɔrɔ Sahel kaw ka den bariko langolo kolonkolonka do maa t'a kɔ kabini Cɛbilenw bɔra Sinidi la don min fo bi u ma hɛrɛ sɔrɔ politique la non nam Sabanikala ko a ko Cɛbilen Darame a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye san caman de kɛ san 10 kɔ a y'o kɛ tunga fɛ Sabanikala ko a nalen Congrès national d'initiative démocratique CNID faso yiriwatɔ Bamundaga a y'o kasagi ta politique taama a n'a baara a y'a dɔn dɛrɛ a nana t'o la a nana fa jama Seydou i b'a dɔn nin kɛra ɲɛna o i b'a dɔn c'est-à-dire que ala maa de kuma man di jamana n'anw kumana a maɲi ne parle pas nam Sabanikala ko a nana ɲɛbɔ ni ka a yɛrɛ ta fɛn min ye parena parti pour la renaissance nationale a nan'o sigi Sabanikala ko a laban nana kɛ député san 1997 ɲɔrɔnkaw fɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye a ka parti ye olu nana ka na député 8 sɔrɔ fɛn min ye parena ye a fanga danna ye nka se ni école den kɔrɔ ye AIM ɲɛmaa kɔrɔ ye a kɛra candidat ye siɲɛ 2 2002 2007 kɛmɛ sira o kɛmɛ sira la fɔlɔ la a ye 4% sɔrɔ filanan na 3%. Allah wa hali bi o maa kelenw de dulonnen don c'est ça le problème ko fo ka transition de ka dabila vote ka kɛ vote mana kɛ sini jɔnni bɛ vote aw ye Sabanikala ko a ko ninnu fɛn filɛ nin ye politique bunnaku kan n'u b'u disi gosi k'a f'u ye parti kuma ye kunun parti kumaw kun do bi parti fitininw do c'est des micro parti jama t'u kɔ tuguni u tile tɛmɛna u ka waati tɛmɛna u kan k'u dabɔ politique baara la ka taa ONG dayɛlɛ k'u sigi Yɔrɔ Seydou i ye nin fɔ nin kelen o kelen n'a fɔra ko an k'an bɔ faamaya nɔfɛ ne ni ninnu n'a cɛrancɛ n b'u dan ça c'est clair fɔ maa kelen jɔnni Sumelu o bɛ kaso la date o ka kuma na nɛgɛw kɛrɛfɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Dabatungara naam an ka taa Joati Seydou bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛnakura Toguna A Tarawele nin y'a ka fasiri ye Joani Seydou k'a dɔn Abdramani Jara min ye URD denmisɛnw olu ka ɲɛma a kumana gɛlɛya min n'a bɛ parti kɔnɔ n'o ye URD a ko Joani Seydou k'a dɔn maa si degelen tɛna ta ka banbaw kan sariya ma min fɔ tɔ kɔnɔ sabula sariya sɔsɔ de dabɔlen don Joani Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ye URD ta k'a lajɛ bi gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ min ni min fɔlen don dɔw b'a fɛ k'u salo ka b'o la sariya ka bato Joani Seydou k'a dɔn sariya batobaliya bɛna ni ko caman ye min ye URD Joani Seydou k'a dɔn a bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ bi min barika ka bon kosɛbɛ sabula a bi dengɛ danga la ɲɛmaa ko la Joani Seydou k'a dɔn a wa ɲɛmaaso min sigilen bɛ ni ko kalifalen b'olu ma Sumɛlɛ Sise bannen kɔfɛ Joani Seydou k'a dɔn caman b'a la o ni hakilinaw ani bureau exécutif national u ka taa fanw i k'a dɔn u b'i ni ka ɲɔgɔn majɛ kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔn yɛrɛ ɲɛmaaya a dalen bɛ a wa ɲɛmaa danga de ma février kalo tile 9 san 2021 ɲɔgɔn ye dɔ kɛra a wa bureau exécutif national fɛ Joani Seydou k'a dɔn o ɲɔgɔn ye senfɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ min ye hakili jagabɔ o ka kɛ parti ka taabolo kura ta Joani Seydou k'a dɔn ayiwa hakilina kuraw ka taa parti kɔnɔ sarakisɛ minnu bɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔ Joani Seydou olu bɛɛ lajɛlen tali bala o de bɛ kɛ sababu ye mankan in ka se ka ayiwa dabila Joani Seydou sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan min kɛra o kan i b'a ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi maa wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni bɛ dibi la u b'a fɛ ka tɔn in y'o bɔ yaaba ni ka tɔn in da kolon di k'a filenkolon di sabula a fɔra jɛkulu dɔ ka sigi sen kan Joani Seydou k'a dɔn waati nataw kɔnɔ min kɔni bɛ kɛ sababu ye maa min ni maa min b'a la n'i dalen don i yɛrɛ la k'a fɔ se b'i ye i bɛ se ka wuli ka dɔ kɛ parti kɔnɔ danna ka ta ka di ka i ka kɛ parti ka candidat ye Joani Seydou k'a dɔn kabini o kuma kɔni fɔra sa sɔmin gelen don k'a fɔ cɛkuma minnu bɛ yen ni danna bɛ sɔn ka da olu kan Joani Seydou caman b'a fɛ ka ko sobo yaaba min kɔni tɔn yɛrɛ ye o de bɛ taa kɛ sababu ye ka tɔn daji min ye Abdramani Jara ye ale min ye URD denmisɛnw ka tɔn ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ o ti kɛ fo olu su Joani Seydou min ni min fɔlen don n'o ye sariyaw ye n'o ye texte ye olu fɔra fɔ cogo min na fo de ka labato sabula sariya Joani Seydou o taamani de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamu jamatigi de bɛ se ka kɛ a bɔ tɔn ɲɛmaa ye walima o de bɛ se ka kɛ candidat ye munna Joani Seydou k'a dɔn hakilina jugu wɛrɛ don kun mɔɔw la a ko i k'a dɔn ayiwa URD a man ka k'o tɔn ye Sumɛlɛ Sise bilama kɔni a kaburu kɔnɔ Joani Seydou k'a dɔn a n'a
n'a daburu sɛbɛn ko caman kɛ ka sababu kɛ a ye min ni min fɔ a ka laɲini ye min ni min ye Joan Sodi k'a dɔn a danna juguya ni kɔnɔ juguya yɛrɛ la caman kɔni b'a fɛ k'i fosi ka b'o la o yɛrɛ denmisɛnw kɔni ko fo olu su Joan Sodi k'a dɔn textes de bi respecté ka sababu kɛ min ye Joan Sodi a fɔra de ye u ka taa ɲɔgɔn ye ba la ɲɔgɔn ye ba in senfɛ bɛn de bi kɛ karisa ni karisa kan bɔlen don an bɛ jɔnni fɛ min da mana kɛ jamatigi ye o bɛ sɔrɔ ka taa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tungara ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako fasiriba n'o ye la rédaction Umaru Ongoiba nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Ongoiba ko a ko i kɔnɔ ko dɛnɛnafɛn kɔnɔ basa kɛrɛma tigɛtɔ don sɛbɛnnikɛla a ko an bɛ don minɛ ko bi mun de gɛlɛya b'a fɛ ka don Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamana lakanako don o don buna hadamaden de bi fa fɛn min ye malidenw ye u kɔnɔ ganna u ma fɛn kɔni don dɔwɛrɛ tɛ Faransi a n'a dɛmɛbaa jugu minnu bɛ n'u ni dalen bɛ jamana in yɛrɛ a nafolo n'a dugujukɔrɔfɛnw kan sɛbɛnnikɛla k'o de gɛlɛya nalen bɛ waati laban in na kuma dɔ bi fɔ n'o ye Wagner ko ye Irisiw ka société n'o ye kɛlɛkɛ saralaw ye minnu bɛ n'olu kɔni bɛna jamana lakana sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kuma in ye dɔw ko ŋunuŋunu kuma don dɔw yɛrɛ ko fɛn min ye Irisiw ka cɛngana maa 50 ye o bi Mali la yan ka ban renseignement na sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min n'o kuma bi fɔ fɛn min ye Faransi ye o tɔnsi wulila ka jɔ Faransi kɔni se min b'a ye farafinna o de ye a ka ciden ni jamanakuntigi minnu bɛ k'u su ka bila ɲɔgɔn na CEDEAO o de b'o baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun furancɛ in na ni ka kangari da n'i y'a mɛn tubabukan na ultimatum o ye kangari gwɛlɛ ye kangari gwɛlɛ ye min ye teliyala kalafili ka kɛ yanni février kalo nata cɛ maa minnu bɛ yen n'o ye politikimaw ye n'olu ni Faransi ka di o dɔ ka sigi fanga na Assimi Goïta ani Sadio u ka taa ka bɔ yen an tɛ u ti bɔ yen an sɛbɛn kɔrɔ tɛ ko Faransi de y'a fɔ Faransi bɛ nakan kun na bilen wa bɔ yen i y'a murutila sa koyi i ka CFA bɛ dilan Faransi koyi a bɔtɔ don a la o mais i bɛna Farankinɛ dun wa Faramaliyɛn awɔ usine b'e bolo min bɛ se ka wari CFA imprimer yan numuw b'a gosi yan ani Tomo ta bi cahier de dilan a tɛ se ka billet dilan walahi a bɛ se wari bɛ yen fo n'a ma fɔ a ye bɛnkan de tɛ n'an bɛnna kan a bɛ se CFA min filɛ nin ye bɛnkan tɛ yan n'o tɛ Fɔngoma Kalifa Sakɔ ale bɛ se ka wari a b'a gosi ale tɛ warimisɛn gosi a b'a warimisɛn gosi ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma ganna fɛn min ye premier ministre ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kumana Choguel kɔni ko bi kɛ Assimi ye yamaruya d'a ma an kan ka bɔ ni sira min ye a ka taa n'o sira ye sabula ni Choguel n'i ma se baara min n'a kalifala n'i ma se i yɛrɛ nɔ don dɛ wari filɛ jamanadenw filɛ so filɛ kɛnɛ filɛ awɔ Assimi y'o de k'a la carte blanche très bien naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Choguel bɔra ka kuma a ko Mali ka dɛmɛbɔra ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ dingɛ na diyagoya don a ko fɛn min ye Faransi ye u ye kuma min fɔ fɛn min ye Mali ye k'a fɔ u bɛ n'u yɛrɛ salo ka bɔ Mali la u bɛna taa o tuma na aw taara anw langolo bɛna to wa aw dun kɛlen bɛ k'aw bolo biri an ka jamana a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen cɛ marifa tɛ se ka sa avion kɛlɛbɛ tɛ kisɛ tɛ se ka sa n'i ko k'i b'a sa i b'a sɔrɔ Faransi kɛlen bɛ k'a ka veto sigi a kan Nations Unies na jamana si tɛ min bɛ kɛlɛkɛminɛn n'a b'a feere Mali ma Faransi kɛra il faut que la France signe awɔ ne ko est-ce que nin kuma ninnu ye tiɲɛ ye wulibali don sɛbɛnnikɛla ko il faut Faransi ka jɛn n'a ye o kɔrɔmasuru tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali ye sɔrɔdasiw ye avion fila san k'a fɔ u bɛna kɛlɛ kɛ n'a ye o avion ninnu walasa u sɛbɛn tɛgɛnɔ ka bila n'o y'a licence ye Faransi ko États-Unis ma a kana signé dɛ avion fila wari sarala a bilalen bɛ yen avion tɛ ka sɔrɔ wari taara sɛbɛnnikɛla ko colonel Sadio nana dimi ka dimi a ko président ma Assimi Goïta an ye contrat min signé an k'an ka wari minɛ an ka contrat annulé o de y'a kɛ cogo ye sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ kuma fɔra Faransi kɔni u ye wuli kajɔ daminɛ an bɛna sɛbɛn di a y'aw hakili sigi an bɛna ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko don o don u b'a fɔ sini avion bɛna u tɛna u ko Mali sɔrɔdasiw u bɛ ka denmisɛnninw ta ni ka kɛlɛ kɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko maa bilara ka n'a lajɛ k'a ye k'a fɔ Mali armée a bɛɛ sɔrɔdasi ŋana gojo dama jɔn b'a fɔ k'o ye denmisɛnninw ye enfant soldat sɛbɛnnikɛla k'o dɔrɔn tɛ u ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye gaca ye ko denmisɛnninw b'o la u ye gaca sɔrɔdasidenw bɔ k'u jɔ u y'u bɛɛ lajɛ k'u da waga k'u ɲi kɔndɛ a bɛɛ lajɛlen ka ca san 20 san 30 ye denmisɛnnin bɛ min u ko nin tɛ
an bɛ taa ɲɔgɔn ye u kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ko an sɔnna an bɛ avion bila ka na o dugujɛ tuguni u ko an ma sɔn avion ninnu u tɛna munna u ma jɛn n'a ye awɔ Français fa koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka ko de dɛnnen bɛ nin damanda la Sini dalen b'a kan Choguel ko a yɛrɛ bɔra ka kuma a ko an bɛ don min na ko bi kabini 18 août kɛra Faransi ko nin ma maa ye sɔrɔdasi ninnu cɛ ma min bɛna Faransi ka intérêt défend u ye kɔnɔnajuguya daminɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali diyagoyalen don sa n'i y'a mɛn plan B ni k'o ta plan B tɛ dɔwɛrɛ ye Russiw hali Polonais hali Australiens n'an y'olu sɔrɔ n'u bɛ se ka n'an dɛmɛ k'an ka kɔrɔnfɛla kɛlɛ kɛ a ko an b'o kɛ o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO ye u ye kangarida kɛ k'a fɔ fɛn min ye kalafili ye bɛɛ k'i hakili to a la décembre kalo n'o jɔra o k'a sɔrɔ fɛn min ye kalafili ye collège convoquera candidat ka liste déposera février Assimi Goïta colonel Sadio Maliki Diao Ismaël Konate Modibo Kone fulu kan ne ko u bɛna ni Faransi ka mɔgɔ de ye u bɛ sigi sisan ne ko ni malidenw bɛɛ n'a ka o ka wuli ka jɔ boloda an den an sɛbɛ kɔrɔ tɛ u tɛ taa ni san kelen ma dafa u tɛ ka kɛ wa malidenw de t'aw yɛrɛ ya Aïssa o bɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ an da y'an yɛrɛ ye mais on n'est pas indépendant oui mais problème ye min ye ni Mali bɛɛ bɛn n'a kan ni Mali bɛɛ bɛn n'a kan o bɛ se ka kɛ mais Mali bɛɛ de t'i bɛn a kan parce que politicien dɔw bɛ yen Faransi b'a fɛ ka fanga minɛ ninnu na k'a di minnu ma olu pressés don olu bi to kaso la o ɲɛ bɛ politique maa fɔ nin bɛɛ dɔtɔ don kaso la wari dun min bɛ ninnu nɔfɛ wari dun a parti bɛɛ financé don ni jamanadenw mais alors il faut en prison donc ni i ko i ka sariya b'olu nɔfɛ bi parti politique baden fɛn t'i to ye o ni e k'a jateminɛ dɔrɔn ni min ye ministeriya kɛ wala o ye jɔyɔrɔ damadɔ sɔrɔ o bɛna parti créer a b'a créer ni wari jumɛn ye san'a ka kɛ ministre il n'avait pas de parti bien sûr donc jamana wari de bɛ taa ka parti créer donc ni ko i k'a sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ bi kaso bonba bi fa de fo ka mɔgɔw jɔ dibidani na an bɛ kɔgɔ kura koli sisan dibidani yɔrɔ in k'o koli ka fara kaso bonba kan o tuma n b'a f'i ye a ko Ala k'an bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko guwanen bɛ an bɛ don minɛ ko bi Choguel ko a ko fɛn min ye Wagner ko in ye k'a fɔ Mali y'a signé a ma signé o ye sɔrɔdasiw ka ko ye ale tɛn'o fɔ nka Mali ko sera yɔrɔ min na diyagoya fɔ an ka sirakura de bɔ sirakura min bɛ kɛ sababu ye ni k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la wa ko jamanadenw kan ka min kɛ o de ye k'an labɛn sabula ni Faransi ma sɔn fɛn min ye janfa ye Faransi bɛ n'o de kɛ n'u ma sɔrɔdasiw jigin ka na tiɲɛni kɛ Faransi de bɛna maaw bila ka taama min bɛ se k'a to diyagoya u ka ni sɔrɔdasi denmisɛnw bɛ yen min tora ma ni malidenw ka kegu Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya farafinna ka yɛrɛta a daminɛlen de filɛ nin ye wa a bɛ daminɛ Bamako yan ni k'a dasi ka taa diɲɛ yɔrɔ caman na Niger minisiri ani jamanakuntigi bɛ min fɔ u ko Mali ti Niger ye wa Niger da tɛ se ka don Mali ko la min ka di Assimi Goïta ye ani colonel Sadio Kamara ye gaw o de bɛ kɛ wa an b'u kɔ han an b'u kɔ bon a bɛ nin de kɛ k'u nɛgɛ k'a b'u kɔ o tuma n'a daminɛna a b'a da u ka so jɔnniw Maliyɛnw kɛ maliyɛn caman bɛ ten dɛ 80% des Maliens wa ne b'u kɔ voilà ni e ko k'i b'u kɔ là je te crois parce que tu es un homme de conviction merci tu es un homme de principe mais maa caman bɛ yen a ka d'olu ye bi nka u b'i jɔrɔ de Faransi bɛna mun de k'an na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i jɔrɔla ka sira i niyɔrɔ bi dɔgɔya cɛ min bɛ jamanakuntigiya la bi colonel Assimi Goïta cɛ min don a ma deli ka sira y'a farikolo la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Faransi masakɛ ye Emmanuel Macron o b'a wele ka dɛsɛ a bɛ se ka Macron bila répondeur kan ten je suis en réunion Assimi b'o kɛ Assimi b'o kɛ miyaga kɛ wala k'a ka appel bila RG kan ko Faransi ministre dɔ nana k'a ma sɔn k'o reçoit a ma sɔn k'o reçoit k'a ko ka taa a ɲɔgɔnna ministre fɛ yen fɛn de y'o kɛ Sadio de y'o kɛ la hawla wala Faransi ministre chef d'état-major des affaires étrangères o nana Mali la k'a mago bɛ ministre la Sadio Kamara Sadio ko non n b'i ci n ka chef d'état-major ma taa ye a n'o de ye kelen ye o i fila de y'anw ka ministre ye merci bien ko général don un général français mais alors il est général pour la France mais jaato o dimine cɛ ka jugu a dimina fo k'a rougi a ye avion ta ka taa Mali bi ja han ni cɛngana ninnu u bara ka baara min kɛ journaliste sur mun bara ka bɔ mun bɛ ka bɔ hali ka dan nin dɔrɔn ma mun tubabu bɛ k'an respecter o mais il le faut awɔ miyaga Florence Parly n'a ye chargé de mission wala général dɔ ci Sadio ma Sadio b'a fɔ non allez-y dire à Florence Parly de m'appeler moi-même ko a yɛrɛ ka na o de y'a kɛ cogo ye mienne tɛ sɔn dɔrɔmɛ nka min na
yanga ti so adura men mamina ye asimu Allah mi yanga bi daraka ke ulu kungolo ah oui olu bi nyu anye sena la nam sabani gara ko akame do mina ko bi ni ndora sena malika kolo geleya ya ko ya nye do de bi soro ni mali ni ko rabe kele ina note korombe kele bi ma damene san 2012 ni akili bala ni faransi kele de atete jamba ka atete ka fanga burja fe minye libi kele chawo kanu che ka firi jamana ka wa odo u ye laidu minda MNLA ani jamana jamba bawo ku bi republique dama na me do mina ko bi kele mingera wuli ka jo mingera republique ko kuma o chira ka buda sema yere mimbe no kunjigi dale me faransi ga o ya e faransi joro be ka doya ko doni sema yere te ka bolika ni kunche Asimi Goita ani Sadio Kamara ujolo de ubeka nao ema ukasura ka kenye gouvernement na joli sema ka chenza uka porte-parole Moussa Agatayer mimi toka monsieur le président son excellence monsieur le président je ba fait ka pme fait odo avec un journaliste sportif ça vous rappelez ni Sidou akeme ko lu place mi mais en réalité Sedou c'est un très bon ministre un très bon ministre. Moi, je l'apprécie, honnêtement. C'est un très bon ministre. Oui. Et il est fidèle à Assimi Goïta. Je suis d'accord. Merci bien. Amaklewa. Kak. Bolu ya famu. Sebenigala ko. Ako sema mamu nundora ko. Nolu ma famu ya. Wati sera sa anga yelema. Mali bede kelenye. Be ka sinzi mimi se ka to jamana ka bolo la. Sabu français laidu min da sema e. Otina nyana bo. Mali don tina lafia. Dongo do ma de bifa. Assimi ko ça suffit. Trop c'est trop. Nego krafe I chonga tezara premier ministre mainga ni so jara ko du premier bien cheka pip kaka firfon la ko do azim go kara wasai ina fo kuma ba onda ale tay ne go kara asna dogle duma kala aboka jani sedu ki kuna foni mi nye karamo bay karamo ba magma Gabriel Bamari de lebo opportuniste apmana opportuniste je suis à l'école sauf la tché uluni sauf la wuluni ke wuluni awo ode opportunité magma Gabriel angara mo ko ni je je se dum bala jogo bedi ayi bolodo ayi ne bolo de bora ko sa ngado ado je se do kuma mi boni sebe mi nu kama la preuve odo sebeni keba atwa de ko Umaru Konate baru kolondigi yoni se di kadro chaka dati sigi jamana ngono mi make ngana mungana munyi mi make shwani ke yoroyi yoni se di kadro bele jile ko ngaddo soro odela ministry mi nana yoni se di kadro saraba kungangoka mi nana jamana yere nyina boli kama kabina nana madina ko ne be wuli ka jondi chesirila abora mi ngala ma klefla na yo don yoni se du ikadro saraba kan ma minu mblalembe ikadro tige la i ka do péage la journaliste da amma kacha fo ka fo ka tuti u ye harmade de ta ka yereke min ye barakela kemenani ani bidure o de be anga péage la journaliste do ni min ye chugodi madine ko akuika don awako indabele do sira glali kama na fora yengera awa wardu nyoro fana ye harmade kamana be gwa wa o yere fana ki boala awa do fana be ubi tige wara de gla ko warta ka blokun journaliste do ka don ni ngo mbele gele abse ka bamban jugo mina o de sɛgɛsɛgɛli ani dɔ ka bɔ baarakɛlaw la madine ko ale nakun tɛ awa jamana don ka baarandanya ye nka min fana ti ɲɛ jamana kɔnɔ o fana ɲɛ man di jɔnni sodi k'a dɔn péage a dabɔra waati min min kɔni kun ye bolofila fara ye o de kun do a kelen bɛ o ye automatique ye i b'i jɔ dɔrɔn awa k'i bolo digi bitɔni kan i bɛ wari sara jɔnni sodi k'a dɔn awa sɛbɛn bɛ bɔ nɛgɛ bɛ kɔrɔta i bɛ taa ni yɛrɛ ye jɔnni sodi k'a dɔn o ti maa caman ɲini yɔrɔ dɔw fana bɛ yen jɔnni sodi k'a dɔn tige bɛ di i k'a dɔn dɔ b'a kɔrɔta jɔnni sodi k'a dɔn n'a fɔra o taara bila fo maa kɛmɛ naani ani maa 50 poste de péage jɔnni sodi 24 dama de do o tɛ péage kelen o kelen maa 20 voilà la hawla wala quwata yɔrɔ 24 jɔnni sodi k'a dɔn maa kelen maa awɔ dɔ bɛ kɔrɔta dɔ bɛ tige wari sara maa 400 ni 50 ministre bɔra o de kalama jɔnni sodi k'a dɔn ko in daminɛ u kun y'a kɛ tile o tile u bi dɔ de ta ka bila ye u bi sara tile la ni baara banna dɔrɔn i ka sara ni bɛ d'i ma u laban nana ɲini k'a fɔ sara min bɛ d'u ma tile o tile a ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kalo ye jɔnni sodi k'a dɔn ko in laban barika nana bonya a ko n'i ye wari yɛrɛ ta maa minnu bɛ péage la maa 450 olu ka sara n'i y'o
bɔ a la wari tɔ jumɛn bɛ taa don siraba la de Jɔn Sodi k'a dɔn Madina kɔni ko ayiwa min ye wulikajɔ ye min ye cɛsiri bolo kan Jɔn Sodi k'a dɔn jamanajɔ tɛ taa o fana kɔ sabula n'a fɔra cakɛda ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ko n ka maa sɔɔri ye Jɔn Sodi k'a dɔn o fana bɛ taa kɛ ayiwa gɛlɛyaba de ye jamana yɛrɛ tɛ nafa sɔrɔ a la tuguni o tuma an bɛ don min na ko bi Jɔn Sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bɛna kɛ a kan ka kɛ kɛcogo min na min b'a to a bɛ ɲɛ min b'a to sirabaw olu ka nafa sɔrɔ siraw bɛ bɔ a la cogo min o de bɛna kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara la preuve an b'u fo ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko maa bɛ se dɔnkili min na o dakaden banki ko an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra hakili bɛ jigin banki belebeleba minnu na o dɔ ye BNDA ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye BNDA ye u ye wulikajɔ kɛ n'i y'a mɛn conseil d'administration 141 na a wulikajɔ kɛra fɛn min ye BNDA fɛ n'a y'i diya a fɔ sɛnɛkɛlaw ka banki sɔrɔ min kɛra fɛn min ye jamana yɛrɛ a sa a kalo fɔlɔ minnu daminɛna n'i y'a mɛn premier semestre 2021 CFA wari miliyari 6 ani miliyɔn 500 Sulemani Wayigalo a y'o de ta ka n'o bila wagande la o y'a hawo awɔ Muluku Solo il est de Ségou oui ah non c'est un peu mais je te dis il est de Ségou il fana sa i bɛna ko bɔ fais ça Bɛlɛdugu fulaw tɛ wa Katini Kitacɛ dugu minnu bɛ yen les peuples n'ont jamais existé à Bɛlɛdugu jamais de la vie kabini Ala ye Bɛlɛdugu da fula ma bɔ yen fula jɛman de don nin bɛ bɔ nin ye Bɛlɛdugu fula de je te dis que fulaw ye fula finmanw ye fula ye sa nin ye Jugaramɛ de ye il est de Ségou je connais n b'u o filɛ nin ye Banani Zabakɔrɔ banquier tɛ anw ka fan fɛ de wa mini an ye hakili jigin Bɛlɛdugu banquier Bɛlɛdugu yan fa un banquier un grand banquier un PDG de banque. Non, moi à ma connaissance Sulemani Wayigalo ɲɔgɔnna dɔ ti Bɛlɛdugu wa aw ka jamana na maa minnu bɛ yen kosɛbɛ k'u kalannen don k'u kalanna dɛ n'u donnen don ne kɔni bɛ min dɔn réseaux sociaux minnu b'o baara kɛ réseaux sociaux baarakɛla ninnu des Facebook man o bɛ bɔ a ka fan fɛ animateurs bɛ bɔ a ka fan fɛ journalistes ani lɔkɔlikaramɔgɔw dozongɔni animateur wa ani dozongɔni animateur a ka jamana in bɛɛ ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko BNDA an bɛ don minɛ ko bi banki minnu kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ kɛlɛw ka Mali ŋunanfa ka farafinna ŋunanfa ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye BNDA don sɛbɛnnikɛla ko juin kalo tile 30 san 2021 sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jateden minnu n'olu bɔra ka t'u bi tali sɛbɛnnikɛla ko a jɛlen bɛ Banque nationale de développement agricole BNDA wulikajɔ min kɔni kɛra fɛn min ye clients ye ka taa fara banki ɲɛmaaw ka bɛɛ lajɛlen wasa sɔrɔ kɛmɛsira o kɛmɛsira i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye clients ye dɔ faral'o ka kɛmɛsira o kɛmɛsira maa 4 don o don maa kura de bɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara min fɔra k'a fɔ o ka ɲini ɲɛma ani fɛn min ye ɲɛma dangaw ye ka fara banki yɛrɛ baarakɛlaw kan kɛmɛsira o kɛmɛsira u tɛmɛ n'o la ni mugan ye 120%. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 2021 a fɔra nafolo min n'o ka ɲini ko baara bi kɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnwari miliyari 426 sɛbɛnnikɛla ko banki ye ɲɛtaa sabati n'o ye a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye banki ye décembre kalo san 2020 banki kun bɛ jateden minnu na kɛmɛsira o kɛmɛsira 14 banki nana laban tuguni k'i bolo maanabɔ 28 juin kalo tile 30 o jatew nana da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o ta k'o lajɛ sɔrɔ min kɛra n'a ko ma tubabukan na résultat CFA wari miliyari 6 ani miliyɔn 500 sɛbɛnnikɛla ko Banque nationale de développement agricole BNDA a y'o bɛɛ lajɛlen yara san 2021 u sigi bɛ ka nafolo min kɔnɔ Sulemani ko a ma tila dɛ Muluku Solo miliyari 11 ko f'a k'i bolo da o kɔ la Solo bɛ fɛnkɛ min don ye ne b'e b'a dɔn de wa Wayigalo je le connais comme ma poche je le vois à la télé malheureusement c'est mon frère on se voit après oui toi et qui son numéro oui 76 oui 23 oui 60 aïe le numéro mais quand même je ne peux pas donner le numéro du DG sur les antennes toi aussi après Moussa Alassane Diallo après l'émission Moussa Alassane Diallo je le connaissais oui Chabi Moussa Alassane Diallo qui era président du conseil d'administration allez dater kuma na blé maa min bilara nɔ na Sulemani Wayigalo je le connais pas malheureusement
Heureusement, moi je le connais. Je vais te filer son numéro. Je te le donne après. Sabanikala ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sulemani Waigalo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ minnu kɛra conseil d'administration a ɲɛmaw président olu yɛrɛ de nimisi wasara sabula fɛn min ye conseil d'administration ye u sigira k'a fɔ juru min n'o kan ka don baarakɛlaw la san 2021 kɔnɔ ani baara minnu kan ka k'u kan ka nafa min sɔrɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara 55 an zero ma kelen miliyari 245 u y'o de juru don jamana cakɛdaw la sociétés sɛnɛkɛlaw ani entrepreneurs la. Très bien. 245 milliards. Ah, quand même, hein. Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin baara min daminɛlen filɛ o bi to senna sabula don o don fɛn min ye bayɛlɛmalikɛlaw ye client minnu bɛ n'u bi sɛnɛ kɛ ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma olu bi dɛmɛ nka banque yɛrɛ ka taabolo ka fali u ko min ma transformation digitale o daminɛna k'i sigilen to i ka so k'i ka banque koɲɛ bɛɛ lajɛlen n'a kibaruya bɛɛ sɔrɔ u k'o de ma BNDA tabale o daminɛna IBNDA o fana ye taabolo kura ye banque ko la diɲɛ don o don 24 heures sur 24 i mago bɛ kibaruya fɛn o fɛn na i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ relevé ani fɛn min ye transfert ye wuli kajɔ fɛn o fɛn n'i kan ka kɛ banque ko la o bi sabati ka banque walankata fɛn min ye banque ka bolofara kuraw ye o kasigi kayi u nana agence filanan dayɛlɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye kayikaw ye olu ka lafiya conseil d'administration a président à vie Musa Alassane Diallo ale yɛrɛ ko ni jateden minnu jirala a wasara sabula banque yɛrɛ ye kunfilenna min da baara ale y'a bila yɔrɔ min k'a di Sulemani Waigalo ma fɛn min ye a hami tun bɛ yɔrɔ min na banque tɛmɛn'o la an bɛ don minɛ ko bi dɔ wɛrɛ t'o kɛ cɛsiri ani fɛn min ye baara ye wa tɔnden minnu bɛ yen n'o ye clients ye olu dalen bɛ banque la ka se degré min ma o de y'ale wasa wa dɔ de bɛ fara o kan don o don BNDA an bɛ don minɛ ko bi n'a y'i ja i da ka sunɔgɔ ni wariko ye Mali minɛ BNDA kelen b'i jɔ ni Mali ye. Jɔnti Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula waati koronna Yusufu Konatɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Jɔnti Seydou diɲɛ jamana o jamana wari mana sɔrɔ ni kɛnɛ tɛ yen i k'a dɔn jamana gansan Jɔnti Seydou i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn wala Mali ja ani Mali ɲɛta maa bɛ se k'a fɔ a sigira sen kan malidenw kun bɛ hami ni fɛn min ye Jɔnti Seydou i k'a dɔn o de ye masimafɛnw ye machine min n'u k'a ma ko dialyse machine Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin gɛlɛya min kun bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san caman bɔ a banna centre hospitalier universitaire Pongekaw fɛ yen min ye a bɔ appareil de dialyse machine a den tan kura den tan e ko kelen wa fila de den tan 10 Jɔnti Seydou i k'a dɔn ala ni Asimu Goyita ani Sogɛl Kokala Mayiga sababu Jɔnti Seydou i k'a dɔn u ye nin machine kura sa joona maliden degunna maliden tɔɔrɔla n'a fɔra ko ala ma taa dialyse kɛ machine o kun di Mali fansi Jɔnti Seydou nin kun ye mɔgɔ siran sɛbɛnnikɛla ko awɔ Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi transition premier ministre u ye wulikajɔ boloda ministre min n'a bɛ santé kunna Jaminatu Jɔnti Seydou i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda joona Pongekaw ka dialyse sɔrɔ den kelen tɛ fila tɛ saba tɛ maa kana jɔ arana bilen mɔgɔ kana tɔɔrɔ sabula maanifin ni tɔɔrɔla maanifin degunna ministre de la santé Jɔnti Seydou k'a dɔn a bɔ dɔgɔkun furancɛ in na a taara Kurubukari sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye nin taama in senfɛ major min u ko major de l'unité d'hémodialyse Abdul Damele Jɔnti Seydou k'a to dialyse yɛrɛ kɛli la i k'a dɔn a yɛrɛ ɲɛjɛ kun ka bɔ a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko Mali kɔnɔ bi n'a fɔra ko nin b'olu dɔgɔtɔrɔw bolo Jɔnti Seydou k'a dɔn a ka dɔgɔ ala ye ka sababu kɛ mun ye Jɔnti Seydou k'a dɔn maa dama min n'i tora walima maa dama min ɲanina Jɔnti Seydou mɔgɔw tun t'u tɔgɔ de sɛbɛn i bɛ se ka kalo kelen kɛ yanni k'a sɔrɔ Jɔnti Seydou nka bi o bɛɛ lajɛlen banna a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Jɔnti Seydou an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn a wulikajɔ a nege in minɛ ani y'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ yɔrɔnin kelen Jɔnti Seydou nka maa min ni maa min sera ka nin kɛ o ye jamana masakɛ ye transition président Asimu Goyita n'a ka premier Jami ministre kalatigi min ye ta danbe ni kala bɛ min na ta fɔ silamɛmusoba in filafin Jaminatu e bɛ Jaminatu fɔ ne ye de e b'a dɔn ne n k'e b'o fɔ Seku ka den tɛ yan Seku ka den don n dɔgɔnin de don voilà nka n y'a fanfɛla to yen pewu o sera ka nin minɛ Jami anw ka badabada Jami filafin don Jami a ka kɛnɛ a k'i ɲɛna a b'a ka baara dɔn fo ka taa fɔ a bɛ baara in dɔn nka a tɛgɛma ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye a ye fila kɔni don a tɛ se ka fɛn di maa ma fila bɛ fɛn di Jami de tɛ fɛn di o filafin don ani filajɛ tɛ kelen ye ale ye filafin ye i t'i mago la wa filabilen o filajɛ wari t'a Jami bolo sa
Jami kɔni bi yala de banabaatɔ a yɛrɛ bi yala nɔfɛ sɔrɔmu juru minɛlen b'a bolo ni min b'a jaabi boli ka to sa n ko waati na a mana ni scanner kura ya ne mako foyi t'o la ko min ma 50 barrettes je m'en fous c'est pas mon problème Jose du kado waati la ka waati ma se bita an b'a bila yan bamalanw foli ani tɔnni meilleur beauté Lasana Dukure Joni se dit k'a dɔn maa kelen di kɛ dugu ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye dugu kelen ka hɛrɛ ni lafiya sɔrɔ Lasana Dukure meilleur beauté Tubakɔrɔ Joni se dit k'a dɔn min ye aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni la kumaba minnu ye maliweb.net sanfɛla la o de ye nin ye ni ala ma an ka jɔnya jɔn an na a kan an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan